Somali jamana la, mɔgɔ 9 fagara Al-Shabab fɛ hôtel dɔ kɔnɔna la Kismayo fɛ, yɛrɛfagasu dankarili dɔ mun kɛra karidon. Lakana tigilamɔgɔw kɔni labanna ka tila ka marifatigi faga ani ka tila ka mɔgɔ dɔw labɔ. Kenya ka kunnafoni dibaga mun dɔnnen don kosɛbɛ, n'a bɛ bɔ Pakistan, Arshad Sharif, fagara mɔgɔ dɔw kɛlen ka mɔgɔ mobili suɲɛ ni a tun bɛ bolila olu kɛrɛfɛla la Nairobi. Farafinna woroduguyanfan bɛna a ka yuruguyurugu kɛlɛli o kolo gɛlɛya ani nɔminɛlikɛlaw ka kannabilali. Jamana ɲɛmɔgɔ Cyril Ramaphosa ka la kuma la, a sɔnna hakilila minnu tara ka ɲɛsin a ma dɔnnibaga dɔw fɛ. Tanzanie mɔgɔ dɔw ani u ka sɔrɔdasiw tasumafagalaw ye baara kɛ karidon yaasa ka se ka tasuma dɔ ka dankari o la jumadon ka kulujanba in kan Kilimanjaro. Hakilila dɔ ni a bɛ jateminɛ la nin wagati na Benin, ni o ye ka baara dɔw sigi sen kan minnu bɛna se k'a to kɔɔri ka se ka labaara jamana yɛrɛ kɔnɔna la.